kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Poro Malion Lumière TV maw kunga mbora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunga ko ba fa duguni wala ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ko sɛgɛsɛgɛ ku ɲini ku daw ma bamanan ko manifin kunnafoni ko ɲuman k'i bifa ka sɔrɔ i ma fɛn bili da kɔnɔbara bifa hakili ka fa ko ɲuman kama ka sɔrɔ fɛn ma bila a kɔnɔ bamanan ko kunnafoni ye bɛɛ ka hakɛ ye o tuma bɛɛ kan k'i ka hakɛ ɲini ka a lase i yɛrɛ ma o de la groupe Lumière ko k'aw ka hakɛ min ye kunnafoni ye k'ale ba a seko n'a dɔn ko bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to aw bɛ se k'a sɔrɔ a ka plateforme bɛɛ lajɛlen sanfɛ o de la bi an bɛ kunnafoniw daminɛ ni min ye o de ye an ka jamana kɔni a bɛ fɔ école minnu ma ko enseignement catholique ko a ko ma jɔ wa i n'a fɔ a filanan o de ye Alassane Dramane Ouattara kɔni y'a ka candidature kɔni document kɔni ko o déposé bi commission min ka baara ɲɛsinnen bɛ précisément élection ko ma an bɛ ni titre ninnu i n'a fɔ kunnafoni wɛrɛw bɛ fara ka d'aw ma min bɛ se ka to u bɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi ye tubabukalo tile 26 mardi san 2025 otu kalo ni waati na kunnafoni daminɛna aw ka dɔn k'a fɔ ko an ka fasoba Maliba san 50 kɔfɛ wa bi fɔ fɛn ma ko sibuwanso n'o de ye dɛmɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin école catholique ma u kɔni y'a jɔ o kɛra sababu min y'a to maanifin caman bɛ olu kɔni bɛ hakilina jagabɔ la u bɛ ka miiri u bɛ ka jateminɛw kɛ yala nin ka ɲi Mali kalanko ma wa sabula n'i ye église catholique ninnu u ka école précisément fɛn ma ko l'enseignement catholique n'i y'a ta k'a lajɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka fasoba Maliba kalanko la écoleden caman bɛ yen bi u kɛra maabaw ye maa caman bɛ yen bi u kɛra hakilibatigiw ye maa caman bɛ yen bi u ye jɔyɔrɔba sɔrɔ n'u bɛɛ tɛmɛna o école ninnu fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ maa ba camanba de bɛ cours di ni école ninnu na maa ba camanba de bɛ baara kɛ ni école ninnu na ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna ta jiwoyo la sabula nin baara ninnu kɔni k'a bɛna jɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ wariko de wa kunnafoni minnu sɔrɔla o de ye Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko nin baara in tɛ se ka continuer nin cogoya in na sabula a ka di olu ye Mali ka kɛ pays laïque ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ ko kalan de bɛ kɛ yen nɔ ko silamɛya bɛ se ka fɔ ye chrétien bɛ se ka k'o ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ yen nɔ donc o de kama wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kalen don jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ se ka to Mali ka a bɛ fɔ min ma ko laïque ko kɔni bɛ se ka don ba la o de senfɛ u ye nin école ninnu kɔni nin waati in na u y'u ka dɛmɛ min bɛ ɲɛsin u ma ka a jɔ wa maa caman bɛ yen nɔ minnu sirannen don minnu jatigɛlen don ne nin ko in kɔni na se ka bɔ nin cogoya in na tan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a ko kɛ hɛrɛ ye n'an bɔra yen nɔ halisa Mali gouvernement olu kɔni ye dansigi kɛ i n'a fɔ prix min ye ciment sɔngɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka fasoba Maliba kɔnɔ ciment min bɛ dilan yan ko a wari kɔni désormais ko 22,200 ani 400 ka kɔni prix ye o ye min bɛ bɔ ko ka ko 23,300 ani 400 ka kɔni prix ye o ye nin kɔni hakilina ninnu sɔrɔla jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ industrie ani commerce ma n'u b'a wele ko Musa Alassane Diallo ale ni maa minnu ka baara kɔni ye ciment ko ye olu ka hakilina falen n'u ka ɲɔgɔn ye fɛ ani transporteur nu ɲɔgɔnna caman faralen ɲɔgɔn kan hakilina minnu bɔra na kɔnɔ o ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a ko kɛ hɛrɛ ye fasodenw ma n'an bɔra yen an bɛ taa cercle de Gargando o kɔni ye cercle kura ye cercle kura min bɔra précisément a bɛ fɔ cercle ba min ma ko Gundam cercle n'a a bɛ Tɔnbukutu région na ni kɔni u y'a ɲini k'a fɔ ko olu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin biennale ko ma o de kama u ye 3,60,000 ani 200,000 kɔni u y'a bɔ k'a bila table sanfɛ k'a di u ka préfet ma préfet min ye Gargando préfet ye k'a ɲini a fɛ k'a ka nin lase précisément jamana marabaaw ma ani biennale organisation bagaw ma n'i ye nin ta k'a lajɛ a hakilina bɔra maa min na sa o de ye kalansaru bɛɛ ka ɲɛmaaba n'u b'a wele ko Amanokal honorable Abdul Majid Ag Mohamed Ahmed Di Nasser ale kɔni de ye nin hakilina in di min bɛ se ka to an ka seko ni dɔnko bɛ se ka senkɔrɔta a bɛ se ka kɛ bɛn ye a bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ na ni lafiya jamana in kɔnɔna na n'o y'an ka faso Maliba ye n'an bɔra yen an bɛ taa an ka Mali ko kan an bɛ taa États-Unis kaw kɔni fɛ yen nɔ e ko gɛlɛya kɔni tɛ États-Unis ani
ani CPI mo no ñonche no cour pénal international ye mamunum be no be mo juger dian kono no abu fo mako cour pénal international galia koni be uluni États-Unis ke sabra ne ta kalaje americain do be anizerian do be koni manda koni be uka ni ko ina galia munu kera kanyesi mama mamunu be moyen area fanfala nuna wodela niata kalaje Donald Trump na kamoko koni ulu koni ye galia wa famba ko garante ka sigi cour pénal international juju do ani uka procureur koni dala ko utise ka voyage kata États-Unis fanfala ba yorore galia koni bu udala wa ning hakilna koni ajara mami yesa o de premier ministre yembe Israel ko finu ale ko Benjamin Netanyahu ale koni ko tien la koni ye here ale bolo sabla ale galia mimbe ale dala ale ne cour suprême cour pénal international mo ñonche nko ni bina ke lafe alema odela ale ni sonjara ko sebe États-Unis ko ningu ke wolena nambore yambi tankara fe jamano ranu bawle ko Côte d'Ivoire ndia takalaje geleya do ko ni kera kanyesi uka Senegal uduma akeda sababu ye kamanani bone unina kama kelen ko ni latuna alisa amaye mamun yeni kesa weye groupe armé do mamun donete wa akoni kera yoro minasa weye kilometre flade uni Burkina Faso ni nyonche odela ni wati na dusukashi ni dusukami kami ko ni be Ivoirian ga munu sigelembe ni yoro na ubeka tsiran jatika ko ni bunyane no ko sebe wuliga joni fembe ba ke kudubar nyama fa misaka to galaya kuni ube akta kanyes ka taka bonni manu ka mamunu bi barala yeno no ye Senegalawiye nambore halisambi to kudubar dugu koloka ambita Alassane Dramane Ouattara ne ali kudubar president akoni beka fanganani na no ye mandana na ba ko nyini odela akoni ya ka document koni bla la commission électorale no oye ma munu ka baranya chilembe précisément élection ko koni labenima akoni taraka document bla unyekoro bi doyan yer la to kalo tile muga ani woro utukalo sam bafla muga ani duru wode senfe aka parti den chaman koni bora katuka ko kata ablasira ni kenenka wa galeya ni toro koni ni watina abe Ivoirian ka sabla Laurent Gbagbo na kamau ani game sorona kamau kata fara abi fomi mako cher blegude kata fara tujani cham na kamau nunum pele jeli galeya koni budala koni Alassane koni ta kanyon kanfo parce que galeya koni kelende ke komi ni bebisra akana na ke sante menotai sabla wati mina foko 3000 personnes na kachano yendo o sara Côte d'Ivoire o fana bora ni election ko nun kele undela wa amba anyin alafe alaka ajatike buyane abono na kololoy alaka na kololo ke kamaji soro surtout en face de yere mali don ka chay no ko war jamana ka ko sebe ni ne kuna foni minna yu faranyonka groupe Lumière d'action précisément Lumière TV aka rédacteur en chef de do sangare ani aka mako ni mun faranyonka ku de amma wa amba anyini ka ajigiya ka fo groupe Lumière beke awnye joyore kuna foni soro fe sabla kuna foni mun bi banfe ibita soro asege segera wa kuna foni jelen kuna foni nyumando ninde kumbambolo Yusuf Touré te akumbe kamera la ka amunumunu dedo sangare kumaka ko koloshi ba Mamadou Bari akumbe sijo konana ka ko jetamine wa Amadou Sala Touré kuma bara kumbe mbolo ni erero munum bora kuma ina sigatimina ode Amadou Sala Touré ka filier sabla bamana kando abi koroboro keda peut-être abijenge comme nafo abisega tile kuma dola waninde bambolo nala sona mandala mabashi folke ane au bina nyon soro kene wore ka bamono ko kuma do ko hali ma menti mishuka jimiorola abaro ka foko juru fle u abisega foko fle ko oti soreno ni yakota ka laje bamono ko angata ko la ban boli wa ko nyo kabi nyo bugu metaka ode bala groupe Lumière ode kama bi wele bla jeni makuna foni bidi adili ko nyuma amba sege ka nini ka di otita mushako otmana au seko na donko imeka ke kanyesa amano edime ayaw di jaw kala se groupe Lumière ma anga plateforme be sanfa ngali moropi na ya kongondoro anna opinion som saka taw bi kuna foni so wa donna tawla na sonama hakina chama mbi sena meme kala be mi saka to groupe Lumière beke au sagoyi nino ko mamolo kala sama aya kambe kana oreka wassalam. Salam alaikum, c'est moi princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako che ani muso demsen groupe Lumière TV Audi Adai Anyamoroba oye tonton Amadou Sala Touré. Malide nuyo anga bekele ma anga mbolo di nyogoma kan faso malibo nogola koraya akili koraya manga ke jawili koraya mana ke jawili demiseni akili mane bolaji antigi ban famino kani olukera faso chibaraye tu oba usira an demisen tigi bichen committee fo committee ye chen kono an bigo be dani ye bi anga
maliba in kɔnɔ. Europe Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ iko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni iko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔyɔrɔ kelen pe. Hate fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni nibora memo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma. maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la. n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique. hatɛ. aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma. Europe Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ iko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni iko Lumière TV n'i ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ iko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a da ye. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu b'alu nka o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada.